Mifa communication jabarani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛ aw tɛ ɲinɛ aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na. Alamisa mai kalo tile 2 san 2024 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Avril kalo tile 29 san 2024 fɛn min ye an ka jamana premier ministre n'o ye Choguel Kokala Maïga ye ale ka lieutenant dɔ bɛ n'a bɛ wele ko Abdelkader Maïga ale ɲangina an ka jamana kiritigilamɔgɔw fɛ a yirala k'a fɔ k'a bɛna san 2 kaso kɛ. UNTM n'a bɛ fɔ o ma ko Union nationale des travailleurs du Mali olu ka sigi ka fɔ 14 bolodara Bamako anw fɛ yan CICB kɔnɔna na ka daminɛ jumadon ka taa bila sibiridon na. O sigi ka fɔ kɔnɔna na fɛn min ye u ka secrétaire général ye n'o Yakuba Katile ale sigira fanga na kura ye san 5 kɔnɔna na. Musa Mara ale bɔra ka foli ni tanuni ɲɛsin cour constitutionnelle ma u ka baara tagabolo ɲuman jamana kɔnɔ démocratie sira fɛ. An bɛ taa Moti. Avril kalo tile 29 san 2024 fɛn min ye Moptikaw ka finitigilakaw ye n'an b'a fɔ olu ma ko polisiw olu tora taama sira la Tiu Pont ale ni Medina Kura cɛ o kɛra sababu ye u yɛlɛla banbagaciwalew ka maramafɛn jugu dɔ kan n'a bɛ fɔ o ma ko mine o kɛra sababu ye maa caman bɔnɛna u nin na ani a yirala k'a fɔ ko maa kelen dɔrɔn ale de kisira nka a fɛnɛ joginna kosɛbɛ an bɛ tasi bila kɛ k'Ala ka hinɛ banbagatɔw la k'u dayɔrɔ sumaya an bɛ foli belebeleba di an ka jamana finitigilakaw ma. Nin de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na an b'an ka dibila baarakɛlaw fo an b'a fɔ aw k'an bɛn sanga wagati wɛrɛ.